Filɛlibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an filɛ sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ye toujours aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ ni émission in suit aw tɛ stressé wa aw ni ɲɛnafin tɛ ɲɔgɔn yɔrɔ si donc bi aw ka lafiya kama an taara fo Kita ko bɛ yen dɛ aw kama spécialement an taara fo Kita an nana ni aw ka dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ ye denmisɛnnin min don a b'a seko kɛ kosɛbɛ dɔnkiliko la komi a yɛrɛ bɛ n bolokɔrɔ yan n tɛna kuma janya n bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye fɛn fɛn b'a ka ko la aw ni nin an bɛ bɔ o kalama ma chérie oui kan jumɛn de b'i da walayi kan foyi i ma dɔn i ka botigiw bɔra merci beaucoup ko bɛ cogo di walayi ko kaɲi i lafiyalen don lafiyalen donc an b'a fɔ i k'i bisimila an ka plateau sanfɛla la merci Top Star donc komi n y'a fɔ an filɛlibagaw ye cogo min na an taara i wɔgɔ bɛ fo Kita ko bɛ yen dɛ walayi ko n'olu kanu tɛ an tɛ ninnu kɛ o o ye tiɲɛ voilà an bɛ ninnu kɛ k'olu bɔ ɲɛnafin na voilà an b'an profiter nin yɔrɔ la ka foli di an kanubagaw ma minnu bɛ tunga fɛ tunga ma nɔgɔn mais an b'a fɔ k'u di courage donc ma chérie an bɛ continuer ni an ka kow ye komi yɛrɛ i m'a ye ko t'i la quoi i lafiyalen ala n'aw barika donc kuma janyana donc n bɛna kuma tigɛ ten n b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye voilà n bɛ barika da ala ye ka barika da n fani ba ye ka barika da n bɔkolo ye ne de ye jeli tumbu ye ka bɔ Kita n tɔgɔ ye Fatumata Bintu Sumanu bɛɛ b'a fɔ ma ko tumbu ka bɔ Kita fo Ɲantanso voilà mais ma chérie ne ma tumu yɔrɔ in faamuya dɛ ne kɔrɔmuso de y'a danna ko tumbu e fana sɔnna o ma tumu kelen kelen ne kun cɛ ka jugu de kojugu ayi cɛ man belebele cɛ juguni ayi cɛ man jugu non ne kun cɛ ka jugu ayi mais tumu ye a sera faleni an ka falen ok an ka kɛ Fatim la star ok Fatim la star voilà Fatim donc comme i yɛrɛ bɔra k'i yɛrɛ fɔ an ye sisan donc an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye an bɛ ɲininka n'a sɔrɔ i ye kalan kɛ kalan sugu ka ca a bɛ se ka kɛ duguma kalan ye walima tubabu kalan i tɛmɛna sira minnu fɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan bon ma kalan n ye kalan min kɛ fo n'a kɛra jeliya ye parce que n ka di n ba ye kojugu n ka musokɔrɔba n kelen Kita ekɔliso tɛ yen privé fara u b'a fɔ cogo jumɛn public kan ne y'a bɛɛ kɛ ni ne gosira yan bi ne ka musokɔrɔba bɛ n bɔ yen a bɛ taa don yɔrɔ wɛrɛ ko ne tɛ bugɔ parce que ne ye lagare ye ni ne gosira yan bi a bɛ n bɔ yen a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ finalement a nan'o yɛrɛ bɛɛ dabila n'a bɛ taa voyage la a ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kopo bɛ fɔ ne kɔ ne yɛrɛ bɛ taa école la wagati min na o b'a sɔrɔ récréation bɔra an ka directeur ni madame fana farala ɲɔgɔn kan ko ne baraji b'a nɔ la ko ne ka to so aw tuma la o y'a ko e yɛrɛ o ko kun ka di i fana ye joli voilà o kun ka di ne ani bɛɛ kun y'a kɛ musokɔrɔba ta ɲɔgɔn na e ko mɔgɔ den bɛ taa école la ko musokɔrɔba ka sabali an ka to lagariw ka gosi sinon olu tɛ sira dɔn e kɔni b'a dɔn du champion ye lagariw de o fana ye tiɲɛ an tɛ bugɔ an tɛ neni tiɲɛ don kumakan jugu tɛ fɔ an ma fana ye an bɛ nɛgɛ de heure bɛɛ voilà Fatim la star jeli tumbo sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili ko in na cogo di voilà i b'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na ne wolola ka jeliya sɔrɔ an ka so ne ba n'o ye kaɲɔ dugunɔ ye ale tun bɛ jeliya kɛ n wolola ɲama tigɛra ka jeliya sɔrɔ an ka so quoi an tun bɛ dɔn de kɛ balani fɔyɔrɔ la u b'a fɔ ma ko Shakira n kɔrɔkɛ ba dɔ tun bɛ yen n bɛ siran o ɲɛ i ko nɛnɛ o ko n ma ko n'a ye n ye dɔn don o don k'a bɛ n kantigɛ ko n ye jeli de ko n ka jeliya kɛ donc jeliya nacogo filɛ ni n taara balani fɔyɔrɔ la ni n terimuso n bɛ so wele parrain ni marraine na olu bɛ 100 ni 200 di yan bon n ba y'a ye jeliya filɛ a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi a y'a yira n na ko n ka jeliya man d'a ye n kɔrɔmuso dɔ bɛ yen Wadanba donc hali ni n ko n bɛ taa kungokɛyɔrɔ la ba bɛ baara caya n kɔrɔmuso a ko n ka dɔnkili da k'a ka d'a ye ne ka dɔnkili da nana ten tɔ de Wadanba ale de bɛ courage don n na fɛn bɛɛ lajɛlen hali fini doncogo ne doncogo filɛ jeliya la voilà d'accord Fatim faamuyali i b'a sɔrɔ la o ko la sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi nin wagatinin yɛrɛ la projet jumɛn labɛnnen bɛ Fatim yɛrɛ bolo projet labɛnnen bɛ n bolo i b'a fɔ concert voilà n bɛ ka concertw kɛ n ye festivaliw kɛ ka tɛmɛ mais halisa n mago bɛ dɛmɛ belebeleba la parce que la jɛgɛ tɛ fanga sɔrɔ ni ji tɛ quoi donc sisan nɔ projet min labɛnnen b'i bolo o ye concert ko de voilà o de b'i bolo sisan nɔ an bɛna kuma album ko ta fanfɛ an fɛ album b'i bolo walima n'o ko bɛ cogo di i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni fɔ an ye o fana kan album n b'a baara la a ma ban fɔlɔ voilà n b'a la a ma ban fɔlɔ
mais Fatim yɛrɛ tɔgɔ la dɔnkiliw bi dalen b'i bolo. Awɔ n yɛrɛ tɔgɔ la dɔnkili bɛ dalen n bolo. A bɛ morceau ɲɔgɔn joli ɲɔgɔn bɔ? 2 morceau 2. Voilà. D'accord, comme an filɛlibagaw bɛ yen olu yɛrɛ presselen don ka Fatim voix mais déjà micro bɛ Fatim bolo yan ne yɛrɛ musotɔ sigilen filɛ yan Fatim ka acapella dɔɔni kɛ san. Kuma min wulitɔ ye bulunda b'a la fasa di wala kuma tonya tɛ fɔ la. Kuma min wulitɔ ye bulunda b'a la basa di wala kuma tonya tɛ fɔ la. A y'a lawuli ko ɲuman n'o si kɔmɔtigi bɔra kɔmɔtigi n'o si kɔmɔ alu t'a laminɛ wa n'o si kɔmɔtigi bɔra kɔmɔtigi n'o si kɔmɔtigi bɔra Leila wo kuma man di. Kafe ngara kafe kuru ngara suguru kuru ngara nani iya jalolu lamea kadi kanyo duguno de lagare o lagare badanya bulu da nyankara nansi alela siya komogo kanyi kururo ni makuro tinyale kede maninga jali le bora de kita jali de ni ne bora nyanta so jali de ni ne jali tumbu mbejigi ya kumalu barigada ko kuma mi wulito ye bulunda bala fasadi wala kuma tonya te fola kuma mi wulito ye bulunda bala basadi wala kuma tonya te fola ayala mina konyuma no si komotigi bora. Ah bravo non. Jeli deni maroni so ni fana jara sa kodisa donc i bɛ se tan yɛrɛ de ay ko bɛ no ay an filɛlibagaw yɛrɛ caman dalen filɛ sunɔgɔ la tellement voix in ka di joli o tuma la an b'a fɔ du courage ko bɛ no donc an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye hali bi bala joli ne caman ɲininka u b'a fɔ ko dɔnkili man nɔgɔ dɔw fana b'a fɔ k'a nɔgɔyara u ma mais dɔw b'a fɔ k'a man nɔgɔ e yɛrɛ n'i ye ɲininka a fanfɛla la e yɛrɛ ka ko bɛ cogo di a gɛlɛyara i bolo walima a nɔgɔyara a gɛlɛyara dɛ cogo di i bɛ se ka dɔɔni fɔ o ko kan a ka gɛlɛn toro parce que la an sanfɛ mɔgɔ n'i y'a essayer k'i b'i gɛrɛ u la mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn fɛn dɔ bɛ yen i bɛ bɔ a la i b'a kanu i tɛ k'a ye bon n'i y'a kanu i ni na an sanfɛ mɔgɔ i b'a essayer k'i b'i gɛrɛ u la u tɛ sɔn k'u jɛya i ye i bɛ taa dɔw yɔrɔ u t'i mafilɛ mɔgɔ ye yɛrɛ voilà a bɛ ten tɔ de ne kɔni ta gɛlɛyaw ye puis fana gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen parce que la n'i b'a la f'i ka mɔgɔ sɔrɔ min b'i dɛmɛ kosɛbɛ mɔgɔ yɛrɛ ka dɛmɛbaga ye fɔlɔ-fɔlɔ i yɛrɛ mais mɔgɔ fana k'i dɛmɛ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ voilà donc e ka gɛlɛya kɛra dɛmɛbaga ko voilà o ni sisan nɔ i mago bɛ dɛmɛ fana na hali sisan voilà pour que ka concert kɛ k'i ka album kow ɲɛnabɔ voilà ka clipw fana kɛ voilà d'accord an filɛlibagaw an minnu bɛ k'an su ni wagati na ani Fatim Jeli bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ale dɔnnen don Toro Kita ni Jeli Tumbu ye donc an n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo yan denmisɛnnin don dɔnkilida kanu b'a la dɔnkilida ka d'a ye donc a yɛrɛ y'a fɔ dɛmɛbaga ko de bɛ a la aw fɛn fɛn bɛ yen nɔ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ k'an su ni wagati in na ko un bienfait n'est jamais perdu mɔgɔ minnu bɛ se k'a dɛmɛ donc n'hésitez surtout pas o tɛ voilà donc Fatim an bɛ continuer ni an ka kow ye hali bi sisan nɔ an bɛna kuma dɔnkili nɔgɔya dɔw kan sisan nɔ genre i n'a fɔ hɛrɛw quoi est ce que depuis i ye dɔnkilida in daminɛ a ye nafa dɔw don i kun wa a ye nafa dɔw lase i ma awɔ a ye nafaw lase n ma i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan awɔ hali k'a da n bɛ fɛn ɲini n bɛ taa di n ba ma o ye nafa belebeleba ye donc nafa foyi tɛ tɛmɛ o kan n'i ye fɛn sɔrɔ a kɛra 10 ye o a kɛra 20 ye o ni n'i balimaw bɛ ka dun o ye nafa ye mais i ma fɛn sɔrɔ a la yɛrɛ hali n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ k'a dun mɔgɔ t'a kalama k'i y'a sɔrɔ o y'a nafa dɔgɔmani ye donc a nafa belebeleba ye min ye ne ba y'a dun o y'a nafa belebeleba ye n bolo donc kuma o dɔrɔn de d'accord Fatim faamuyali sɔrɔla o la voilà Fatim faamuyali sɔrɔla o kuma fɛnɛ na donc an bɛna continuer ni an ka question ye hali bi mais an tɛna kita dɔrɔn ta Bamako yɛrɛ Mali yɛrɛ n m'a fɔ ko dɔnkilidala tɔw man di yɛrɛ mais dɔnkilidala jumɛn fɛnɛ ka dɔnkili bɛ inspirer min t'a bi don ni bɛɛ ta ye c'est pas parce que tɔw man di ye mais mɔgɔ mana kɛ togo o togo i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o b'i influencer jɔn ka dɔnkili ka di ni bɛɛ ka dɔnkili dɔnkilidala bɛɛ ka dɔnkili ka di ne dɛ mais Fatima a mana kɛ togo o togo i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen o fana ta bɛ don i fɛ kosɛbɛ n'i y'o yɛrɛ lamɛn dɔrɔn fo inspiration wɛrɛw bɛ na i la mɔgɔ min ka dɔnkili ka di ne kosɛbɛ o ye Otkam de Otkam ale ka style ka di ye a ka style ka di n ye a ka dɔnkili dacogo a bɛ farinya cogoya min na dɔnkili kɔnɔ la parli cogo bɛɛ b'a la a bɛɛ o bɛɛ de ka di
ni ne y'a mɛn ni ne y'a ka dɔnkili mɛn ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ ni ne yɛrɛ ye Fatimi ye dɔnkilida la ne kɔnɔ dɔnkili bɛ bɔ n kɔnɔ de tellement a ka di n ye. Donc i bɛ se ka dɔnkili la i bɛ se. n bɛ n débrouiller dɔɔni. I b'i débrouiller micro b'i bolo i k'i ɲɛsin caméra ma an ka taga. ŋanamani ŋana ye ŋana kati ŋana fɛ hali n'i yɛrɛ di i juguman fɔbaga ni barobaga ana k'i jugu ɲana k'i bɛ siran ni ŋanamani ŋana ye ŋana kati ŋana fɛ hali n'i yɛrɛ di i juguman diya ni kanuɲɔgɔn ana k'i jugu ɲana k'i bɛ siran ni siranya tɛ dɛ siranya tɛ dɛ ale jali le fɛlɛ dɛ jali Fatimu ka bɔ Kitakuru ni Sɛnbɛ Tadu ni Kulu Ɲamagana ni Jinamaga Sagoba Simo ni Sagoba Maganja ale jali le fɛlɛ jali Hatuma Pinɛti kunfade jali Hatuma madamu kibili Demba Kuyate mbe jali le ma o sango jali i wurala jali Allah bi ma duniya da dɛ i ka di jali de ni ɲɛ jali Tumu a banna i ka di ko dɔ walagare jali Tumu layila kuma mandi ŋana mandi ŋana ye ŋana kati ŋana fɛ hali n'i yɛrɛ di i juguman sɔnbaga ni barobaga ana k'i jugu ɲɛna k'i bɛ siran ni. Jeli ni kuma tɛ ne da nin ko in na ayiwa Fatimi Jabate ni bɛ ka na ye nin wagati in na ko bɛ yen dɛ aw i yɛrɛ bɔra ka Jelideni Fatumata mankan mɛn ko bɛ yen donc k'i ka d'a ye a ye mɔgɔ kanubaga kɔni tɛ sɔn dɔw la wa i t'o sara sɔrɔ donc ni Fatimi bɛ ka an filɛ nin wagati in na n'a sɔrɔ i bɛ se k'a gɛrɛ i yɛrɛ la problème foyi t'a la ou bien de a ka pour que i fɛnɛ mɔgɔ an m'a fɔ i tɛ se dɛ a bɛ komi expérience b'ale la ne fɛnɛ ye donc kow bɛ n'ale dɔɔni dɔɔni o tɛ voilà joli an bɛ continuer ni an ka kow ye hali bi voilà sisan an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ ni dɔnkilidala wɛrɛw ye featuring kɛ ka dɔnkiliw da ɲɔgɔn fɛ. Bon ni dɔnkilidalaw ma featuring kɛ ni jelikɛw de y'a kɛ i n'a fɔ sumu minnu b'u a kɛ u jatigiw ye quoi mais olu tɛ i b'a fɔ studio c'est comme ça minnu b'a kɛ genre fa bɛ kɛ fɛn o tɛ quoi voilà jatigi baro fasada ni jelikɛw y'o kɛ d'accord faamuyali y'i sɔrɔ la o fɛnɛ na donc Fatimi yɛrɛ sigilen bɛ yan san i hamina ko jumɛn b'i la i bɛ se k'o fɔ an ye. hamina ko min bɛ ne la n ka se ka cogoya sɔrɔ jeliya la dɔrɔn ka kɛ star ba i n'a fɔ Otcam kɛra ye cogoya min na. ayi i n'a fɔ Otcam tɛ dɛ fo ka tɛmɛ Otcam na n'Ala sɔnna o se bɛ Ala ye dɛ. o ye tiɲɛ ye walayi o se bɛ Ala ye. d'accord faamuyali fɛnɛ sɔrɔ la o la voilà Fatimi yɛrɛ depuis i ye dɔnkilida in daminɛ i b'a ko kɔnɔna la ko jumɛn de bɛ yen n'a kɛra i la n'a y'i marqué a bɛ se ka kɛ a ko jugu don walima ko ɲuman mais ko dɔ kɔni kɛra i la n'o y'i marqué i bɛ se k'o histoire ni ɲɛfɔ an ye. gros minɛ an ka taa o ko de bɛ yan bi. ko min kɛra ne la n'a ye ne marqué i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na an tɛ minɛ o yɔrɔ la ŋarakɔrɔbaw an sanfɛ mɔgɔw fɔlɔ la ni ne taara u ka sumunkɛyɔrɔ la n bɛ kurun ta n ko n bɛ n sigi u senkɔrɔla la. d'accord le fait que i rabaissera voilà o de y'i marqué donc a b'i kɔnɔ hali bi. hali sa a b'i kɔnɔ. mais pour que e ka revanche ta e yɛrɛ jumɛn de b'i kun na en fait pour que i ka revanche ta en fait. foyi tɛ n kun na n fana ka kɛ dɔnkilidalaba ye dɔrɔn. sina ka tɛmɛ o bɛɛ la ten. voilà o de bɛ n kun na. n'Ala sɔnna inchallah. voilà Jelideni Fatimi faamuyali sɔrɔla o ko fɛnɛ na donc an bɛna ɲininka n'a sɔrɔ i furulen bɛ walima n'o ko bɛ cogo di i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye ko fɛnɛ kan. joli non furulen tɛ. ayiwa an minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ ka na nin wagati in na ayi Fatimi ko k'a furulen tɛ donc o kɔrɔ ko kow bɛ yen nɔ n'aw bɛ se ka na n'aw ka woro ye problème t'a la aw bɛ se ka na ni woro yɛrɛ ye fo Mali kunnafoni na anw b'a minɛ n'Ala sɔnna. Fatimi o tɛ donc an bɛna tɛmɛ ni an ka kow ye hali bi voilà Fatimi yɛrɛ n'i ye diɲɛ da k'a kɔnɔfɛnw da fɛn jumɛn de ka di Fatimi ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ. fɛn min ka di ne ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kan o ye n ba de ye. o y'i ba ye i tɛ fɛn jumɛn fɛnɛ fɛ fɛnɛ. fɛn min ni n t'a fɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ o ye kɔkuma de ni ne ye min k'i la n'a ma ɲi dɔrɔn wuli k'a fɔ n ye. k'o fɔ i ye direct. voilà mais k'a fɔ mɔgɔ ye fo kana don i tulo la i t'o fɛ. ayi n t'o fɛ. d'accord Fatimi faamuyali sɔrɔla o la sa i ka plat préféré fɛnɛ ye jumɛn ye kɔri aw ka buru in tɛ.
kita buru kɔni kita buru ka di dɛ e bannen b'an ka buru Ayi, ye ne bamakɔ tɛ buru buru filɛ nti fɛ. n'i y'o mugana bila kafeji la dɔrɔn o y'o fɛgɛyalen a ye. o de ka d'an ye an mais bɛ bu kita degelen buru don. n'i ye mayonnaise k'o kɔnɔ k'a dun dɔrɔn i kɔnɔ falen u taa n'a dɔrɔn. an ka taa Fatim ka plat préféré ne ka plan préféré tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kita buru dɔrɔn de ye. ayi o tɛ plat n'i ye dɛ o y'o ye di ne buru ma se. donc buru ni mayonnaise quoi voilà buru ni mayonnaise dɔrɔn. ka café dini bilo kɛrɛfɛ o a de ka di banna o de ka di ne o de ye ne ka plaisir Ah, ye. hali n'o tɛ plat ye sa an b'o kɛ plat ye problème t'a la Fatim ok d'accord Fatim komi sisan nɔ jeliya in kɔnɔna artisiya kɔnɔna rapu a si de ma nɔgɔ don ko don n'i taara réseau sanfɛ i b'a mɛn ni artiste de bɛ ɲɔgɔn na ni jeli de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka ɲɔgɔn buruja ko min don a ko cɛman ye e yɛrɛ en tant que denmisɛnnin i ye denmisɛnnin ye denmisɛnninya tɛ mɔgɔ fana tiɲɛ e yɛrɛ bolo conseil jumɛn de b'i bolo k'a lase pour que caman bɛ bɔ ɲɔgɔn burujali ni ɲɔgɔn tiɲɛ ma cogo min na an ka réseau sanfɛ conseil min bɛ ne bolo k'a fɔ conseil wɛrɛ tɛ ne bolo an ka bɛn dɔrɔn mali ye silamɛ jamana de mali ye hinɛ jamana de mali ye kinikini jamana ni makari jamana de sinankunya bɛ mali la n'an ka dumunikɛ bɛ mali la fɛn bɛɛ bɛ mali la yan hali n'i taara kɔfɛ tubabuw bɛ boli ka na an farafinw de sɛgɛrɛ an ka habillements an ka ladamu kɛcogoya an ka silamɛya kɛcogoya a kɔni ka di ne ye artistes minnu bɛ yen an sanfɛmɔgɔw rappeurs b'o la artistes b'o la jeliw b'o la bɛnbaliya bɛ minnu cɛ u bɛɛ ka bɛn n'o kɛra sisan mali bɛ sumaya tɔrɔtɔtɔtɔ. Voilà Fatim comme émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛlibagaw ma donc n bɛ foli kɛ bɛɛ ye mali kɔnɔ yan fo mali kɔ kan n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se ka kɛ n jatigiw dɔw sigilen bɛ kan su ye n bɛ foli k'u bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ barika da an ka jɔgɔrɛmɛkɛ Maya Daramira de Alu Daramira ale de bɛ bazɛnw di ne ma heure bɛɛ wagati bɛɛ n bɛ foli k'a ye ka foli kɛ n jatigikɛ Jibi Kuresi fo Maroc voilà. d'accord Fatim kuma ɲɛna sisan an bɛna ko in bɛɛ kuncɛ ni dɔnkili ye mais o dɔnkilinin bɛna da tunkarankew de la micro b'i bolo i k'i ɲɛsin yen fɛ caméra ma ɲɛsin caméra ma i ka an ka tunkarankew fasada parce que olu de b'an filɛ dɛ an filɛlibagaw bɛɛ ye olu de ye an ma fɔ an tɛ filɛ yan dɛ mais tunga fɛ an nayilen don yen fɛnɛ kojugu parce que ɲɛnafin bolo la n'u bɔra baarakɛyɔrɔ la dɔrɔn u bɛ don u ka so u b'u ka télé mɛnɛ donc u b'anw de sɔrɔ k'an suit donc micro b'i bolo Fatim tunga manyi tunga bi make ma fe ma ye tunga ranke yo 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 tunga ranke yo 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 tunga manyi mbeni yoro ni fola tunga ranke kemani musomanu be fanande tunga te dambe lo fode nyumani ni tara tunga la wallahi bilahi kongo jugu be tunga la fanande minango jugu be tunga lela sirika gosi be tunga lela fanande kumakan jugu be tunga la nenini be tunga lela de bari tunga rangelu ni sege alu ni nyani lombe tunga rangelu ni nyani ne alu ni kongo lombe tunga rangelu lebe nene du munyu kolu komo lu be kode ala kana fen ko la tunga la fanande ko tunga manyi tunga bi make ma fe ma ye tunga ranke yo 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 tunga ranke kuma yan sore ma chérie non c'était trop bien donc an b'a fɔ dɔrɔn merci beaucoup ala k'an bɛn an ɲɔgɔn wɛrɛ ma ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na ani jeli denmisɛnnin dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Fatim n'u b'a fɔ a ma ko jeli tumbu n'a dɔnnen don kita n'o tɔgɔ ye hali Bamakɔ a dɔnnen bɛ n'o tɔgɔ de donc denmisɛnnin min don a b'a jiniyɔrɔ fin a n'a ka denmisɛnninya bɛɛ dɔnkili ka d'a ye wa fɛn fɛn ka d'a ye an b'a dɔn ni fɛn ka di mɔgɔ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la genre n'ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ Fatimi ye ala ka taa ɲɛ a ka fɛnba sɔrɔ dɔnkili na min b'a nafa donc o yɔrɔnin na dɔrɔn an b'a fɔ ye aw kan bɛ diɲɛ wagati bɛɛ et restez connectés sur malikonnafoni.net